بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرو ربنا فلا كم تقولي كربا شديلا يكون جارده شغلتا أم بره جمعة بيان يوم سوى تكون جاي دومتا كفويتين إني إني بكرة هم كنا جارا جيني أبو جمعة أم بيه na biya nga barka dale an shi kun tado an go juma do woni ala suna mangam nyo soro na ile ngotro donc kuna jara e kuna jaye badaya o ne ala an kene matu kana nyo soro abi able ya foto e kuna jaye ala ne mabakan nam ko tukudi bo amela tanu ni bashiti farkulu la bashiti nila aywa dumune funa me soro ka dum jamana ngono bi ko baye Allah ko dumini la gori ko ba ay mali bilama ni bi dumini soro ka dum ika kene bashiti fargolo ni nila abla fem badi kari ala fe la akbar ay mbo mi ka bla nga doniya ka aw mede aywa jamana ka gelo abla tabarakallah fen chama be no lutu chugula ble jamana rebe la halami kono ko ma do ba fo ko dum do be faragel aka o de ko bi sina ni ala kon ye nema ke e kni sran nuka na kila ko bakira ay tabarakal kamo andre nam ala gene li pela ko kundila hakla ko ngolo ta farido tulta mamu mi dun ka kumbo ke flelike o kundimula ko hakla ko ngolo ta farido kundimula awo bon akuma ka ca jogo abina fo aba fe ka den ka kudo ke mo kana ye o de do kuma do ni be bora ki jo sisan abi jona na ni dengi kumulo bo ni mo mun du jatem na bake oluti ya fam denguna hakilla ko akungolo ta fardo ye kuma yake sabula kungulo mi boy tuna saka yele ke ni kungulo mo bokene mahal ni farfanto du ni kungulo du yera nyedabiye ni kungulo yera nyedabe ye ni nyedabe yera doni kara o jagwe bon mo bisika amsika mi fo ni na mama dugo be ala madugo te ablay sabula yimani dugo chugo jien kono kadala ga foko donye bila imani dugo ka ko ke chugo donye bila namu o ango blan hakilla anga ko ke tawla uri kama kuma do dugo ko keli aywa nafa batala aywa kiklinga ko ke shinkli hakilla nafa de bula aywa ko ngolo be dime ko kuntere di de o chen shi memo kuna o bisika di ka boy onga kundere ama fo chora dakan abla nan yele mata se dola o sabula kunjigi bambulu se be on ye amsika antega ma kunjigi la amsika boy nam onga kundere ala femin da ibola nam ka idda komin kama an wase foito ka blay ayu o de kama foku kundire te sedi sabula ala latio de do adama dinga nyana ma kono ayu donc an ka seku foito la ala de bisiga yele banga on te se amba ko jenu muye ko kumbi di we tieme kuntide ati ko de o chen blay ni yota ibai ga foku kungulo ni bro kan karta kundi karta bianu ono teni karta ti atse dide wedi mo to la kuma te fo mo ko e kungo te se fu ko ya fa ma ble nam kumi me mo kunga hagele wedi odo yala e ka du ko se fo ere ko abgele ya foni ka dunay wedi aywa foni ka dunay de ka dola o ngo te se ke ko e ka ko de able ede ba de wi ka du mara chugo mina ede ba de wi musaka mun ki ga su kono ede ba de wi ka du ko nyina bo chugo mina o te de fo ko umedi o abitini mo to la ko mo kungo ate se fi ko ali ka so ni angal la do la kuma do la mo ware be bla inye
laada dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ furusiraw ni o ɲɔgɔnnaw nka hali olu la i b'a ye k'a fɔ ko a tigi kumakan baara bɛ kɛ n'a tigi kumakan de ye ou bien di donc mɔgɔ kungo tɛ se kɛ i yɛrɛ kɔ a bilen a ma kɛ sira o sira ye n b'a fɔ i bisimila ayiwa bi ye mɛkalo tile 9 ye ntɛnɛndon don san 2022 o fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko la an b'a daminɛ ni l'indépendant ye ale ko di bi a jira k'a fɔ ko maa 1,200 a bila an dani k'olu lamɛnna an ka jamana kiritigɛlaw fɛ donko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na kiriso min bɛ wele ko brigade économique et financière de Bamako olu de ye hakililaw kɛ maa 1,200 layi e t'u la dɛ ayi ne t'a la ne ma wele o ayiwa bon faso fana ka wari tɛ ne bolo d'accord o kɔfɛ non ko banciya wala kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko dangari kɛra maa 60 jate la Segu Douansa ani Menaka Mali finitigiw ka wulikajɔ dɔw senfɛ UNTM ko kɔni kangari gɛlɛn da cɛmancɛ fanga marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ka jira a la k'a fɔ ko syndicat bɛ sigi sen dɔ politiki ko la o ko yamaruya sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bi o jira ni bɛnkan sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bi yamaruya di syndicat ma k'u sen dɔ politiki ko la mais n'i kɛra politiki ɲɛmaa ye kɔni a kɛra Bisa Ɲami i bɛ fɛn dɔn a ko la mais n'i yɛrɛ b'a la a bɛ kɛ Bisa Ɲami ye dɛ o ka kɛlen Bisa Ɲami an bɛɛ b'a di juge parti nka a ko yamaruya bɛ d'u ma yamaruya bɛ d'u ma ko yamaruya b'u bolo u ka se k'u sen don politiki kɛlɛ la ne m'a fɔ yamaruya t'u bolo dɛ nko mais ni ale yɛrɛ tɛ ɲɛmaa ye sisan wa ale yɛrɛ tɛ fanga la fanga tuloma t'a bolo wa awɔ kuma filɛ nin ye ayiwa ko janto ka kɛ ko la kangari da don a bila faamuna ale fana ka janto a yɛrɛ la amina lesɔn faso ka fasiri a y'a jira k'a fɔ ko Mamadu Kasoge ni ale ye sariya ko minisiri ye k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ hakɛw lafasabaliya ni ka bɛɛ lajɛlen to i ka bolo kan ɲagibaliya jamana min ni ɲagibaliya b'a kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ fɔ sariya tɛ tigɛ alandani ko an tɛ o tile la ko o kɔni ko wulikajɔ bɛna kɛ waasa ka o kɛlɛ a y'a fɔ yuruguyurugu ni donko juguya kɛlɛli hukumu kɔnɔna na alandani ko Kulukuru Douansa Banɲakara Segu ko Mali finitigiw kɔni wulikajɔ kura dɔw kɛ minnu kɛra sababu ye ka dangari kɛ banmaci dɔw la Bart Ouvry ni ale nanzaraw ka tɔn min bɛ wele ko Union Européenne o lasigiden Mali kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ olu ŋaniya kɔni ye min ye o de ye ka se ka to malidenw kɛrɛfɛ ka u dɛmɛ Mali samatasew ka dege karamɔgɔ kura tun ko Eric Sekuchel ko a sugandira dɔgɔkun laban tɛmɛnen a ye laidu di k'a fɔ ko malidenw mako bɛ ndolantan se min na ko a bɛna o don an ka samatasew kɔrɔ ni Ala sɔnna ma l'indicateur du renouveau ko min bɛ tali kɛ bɛnkanw lawaleyabaliya minnu taara février kalo tile 5 san 2021 ko kɛmɛ sababu ni UNTM ni fanga b'a la ka u ɲɛ ŋunu bɔ ɲɔgɔn na ni waati ninnu na a bila an dan min bɛ tali kɛ lafasatɔnw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min bɛ wele ko front social ko ka baarakɛlaw ka saraw kɛ kelen n'o ye gris unifié a ko seginna ka na ko kura ye Papa Mambi Keita ko ale min minɛna ka Burama Ture tununi ko la ko waati dama o kɔfɛ ko a kɔni ye ko a sɛrila ka bin Ablandan min bɛ tali kɛ jɔn sɛrila ka bin Papa Mambi Keita ka sɛrila ka bin ko a kirinna quoi ayi ko yuruguyurugu donko juguya kɛlɛli siratigɛ la ka jirala k'a fɔ ko san 2018 ka se san 2021 ma a ɲinina sariya tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u ka maa 1,462 ka koɲɛw kiiri tigɛ ko olu la k'i b'a ye k'a fɔ ko maa 690 jate olu ka kiirikow kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ ka ban Ablandani ko ka tila ka sɛgɛsɛgɛli ninnu bannen ka tila ka gafew di sariya ma k'a fɔ kiiriw ka tigɛ
jene ko muso bisaba ne fla minene ko lere dama taraka blaka bo bamachu bulu ani mbi talike consortium awni o ye jatemali kulu ye kanyesin kala takuma wajira ka foko ulu koni ka famun la ko yelema munu kanga keno reform yo ko abara sena sumalendu ko soni watu lable le malien ako yentem ko na jira ka fo mamunu ngena ka bo barala ako ka ulu ani munu bara blake ka sura bla wati masino retraite anticipé wi ako ka hakewu koni la fasa ku kan gelenda premier ministre ya ko hukumu kono o mi refana mitalike consortium o wajira no ye kalata ko jatimna le kuluye Dr. Birem Sango kenel nyana yajira kuna fundilo ka law ka tanzigi do sefe ka foko malido ngira demande kanga sigi ka faranyo kan anga seka kula wasa ka seka gelean nyana bo ko yandam ya nyini ka foko musaka mun boraka du coronavirus kala oko ka musaka nunu ko sege ka don utara sira mun fe wasa nyefoli ka sega soro akula ni famali ka soro la sentinelle ale musebe ko papa mambi minane kula ko tule la ka dema jira ka fo uluma jala klisebendu akama shara nyakoro ko fe ko mali panguru njigi kene bakan ko Turkish Airlines ko nka panguru do atandra ay Turkish Airlines ka panguru mi tara Dubai do ko lamante mene ko malden kelen kunte panguru ngono able la ko malden kelen dal o je to mine ko Lieutenant. Aucune malienne, monsieur aucune malienne. Monsieur yok matle. Musukuna. Malien musulman. Malien musulman kilengunde. Pangure kono able. Tubarikalla. Lieutenant. Alternative kuma do ko kalo chama kele ko kuma wula. O ko sisan koni ko nyakli rero ngafo bara yere kanga damne. Sikatola. Blandan chama chefanga nyugo. Na foraka ba. Akabarake. O ko amo bulo de kan sisan. Nam. Aniko malini Franci koni kemeka baufara ablaye oko yala ko resibina se ka Franci noro babon ko ni ngali nyuma o jabi tambulu ayo ni asimi ni ngal so ka di ni anye ko jatemina nul tara sala mi fawte modo les ko wele Mamadou Sekou Keita ni aleye chakeda do nyemugo mbewolo ko Institut géographique du Mali oko ajira ka foko dugukulu yani yoro jak chugo ya no cartographie oko wajibi du ukake wasa jamana kaseka bonogola fero sabati oko bamachu baraka senga unumbo kokura ye jine konnana aniko jabeti bana kelle hukumu konnana oko chagada kura mi sigira luko ngani adu kaseka mko jigi fable naam le repère en beaucoup de nous. Ko malini Franci ko akira farali yere ablaye. Même talike yafa nyoman chefo ka ben strategela. Ako mogo bamino ni ulu sumaile mana. Ni ukunganga bla minendo kono ka suruma bla kono. Abla nan ko amesira minga ko ka ula dawla clé. Mi refana talike demsenu tala ministre soane farkuno na je oku bala ka jenyokon ni baranyo bela jeli faranyo kan watamba tu besika demando lasi chifina ko machugum na maliko na blay dubarakal so wande na kuna fontilin kuma bawni ewo ne omne ni mo mba fe ka nyenye na mugusoro on dire de mi ofutulo majo ela suna mama ne document nyoche abon ne document nyoche ni ne ko ne akorota ko hagli bi shori yoro oche o fana wajibi bama ko tede sawla mo ko fam ci wuti kliñi ni mo ko fam ci wuti kliñi be ba ñefi ka ñefo ci gula sikatola awri kama foko ne ya korota habibi shoro rasulable naam André 9 mai 1994 Guinébe
Mamou Machekata, belle télévision Fléodo. Deuxième guerre mondiale Banadia. À 94. 94. Kosena, 94. Oh, 94 d'abord. Nere, tu mettez les corps. Ah, 94, ne vois pas, il faut qu'on fasse. Le 9 94, Alpha Omar Konrad est Mali président. Allez, Borain, Kata, Afrique du Sud, Krenkreniala. Ko Nelson Mandela, ka bo kasolo ka ke président. Ko le kanga ke ka bolo ko ta ka ke ne de bien ke Afrique du Sud président parce que kala tara ne de moye ko jama ya ne de joanti kan ke nyamai o dakanda ede ka bo kasola ka ke président asete mo ko blay adewa sam mugani wolo la kasola ka bo kasola dro tan nani ka daw ka do ke président dakambi de moga dagante mo ko blay Alpha Omar Konrad tara Afrique du Sud. Digne Maoube Tumbi Keneka. Digne télévision Soube Abo. Mouma Delegake. Farafi. Kake Afrique du Sud président. Kaklaka Samouan Kasoula Mafli. Ika Iboli ou Samouan Kasoula. Aye Kasoke. Le 5 avril 62 jusqu'au 11 février 90. C'est pour 82. 11, le 5 avril 1962, vous avez deux cassoles. Arrêtez ça, moi, il a blé. Ça, moi, nous, voilà. Voilà. Ani kalo de madame. Ah, oh. Ayo de quelque cassoles. Il y a femme. Oh. A Blalin. Au Kofe. A Tara Djamala. Afrique du Sud, ko. Apartheid Bana. Ou loi korake, ko beze kata kambo kata kalatake. Ala ya kambo. Djamala ko ambe de ko ambi sa de ko. Parce qu'il sera encore là. Il mène encore là. Kasola. Donc Alpha Omar Konaré Taro au Keneka. Alpha Toumbe au Keneka le 9 mai 1994. J'ai deux mois de fin de l'année. Ça vous l'a numéro mi Afrique du Sud donc. Allez si en Fimon à Kagele Kosovo. À Kagele mo. Django Wati. Mo mi yo kelege ka sam woni wolo flanqué Kasola. Klaka boss anano ko ka président akilla anyama de ka jien kono folo amake exactly don no ka sola wala sanda wana wanga boss am kwani wolofla e masa fana e masa klaka na ka président able ni kuba mi nyana wala make akere président fana ama tadiu sarabela tada kono no ko ala ya fara ko jemana dem bek kankele ta sara mangake dilali de kangake ça parce que ala ale ka kɛlɛ kɛ o ni i y'a faamu ko ala y'i ka kɛlɛ kɛ tajuru sara bere i b'o bila o i b'o bila awɔ parce que tajuru sara bɛ n'a fɔ sisan i tun bɛ ka kɛlɛ ko dɔ nɔfɛ i nana sɔrɔ a ko je ne serai jamais libre quand je vais priver quelqu'un de sa liberté ale yɛrɛ ko ten ni wasa ale k'a yɛrɛ ta ye fo ale mɔgɔ si kana bɔ a yɛrɛ sago la ale kama maintenant aka kufla be mu ye ko baye ay tan duru ke fangala mogo ko iko kadaye flana ke ambita ko ya fara ne kelente mai me fanga to do rebe wulo kan ne ka tanay ne kelente halama de ne kelente jemana de tan duru ni bembo sam flana manda fla hala ben fe ba to ko ka fanto yanu ka fangi tu kontal o le son fona yo ble o le aha ni y'a sɔrɔ ko Alpha Condé kun y'o leçon dɔn peut-être kun tɛ k'a la dɛ ayi ayi Mamadou Isufu hakili la Niger kɔrɔ yan o ye san 2 kɛ mandat 2 kɛ a ma sɔn k'a ɲini ayi a ma kɛ ten ne a kɛ taɲɛ mun tun b'a fɛ ka kɛ sabanan ye o y'a walo a t'a ka so de a b'a ka so a lafiyalen tɛ a lafiyalen don mɔgɔ i ka ko bila kuma la yanni k'a to a k'i bila hakilila o de kan ye a y'o de f'u ye maintenant Nelson Mandela ale nana Mali la siɲɛ 2 a ka diɲɛtigɛ la siɲɛ fɔlɔ a nana k'a sɔrɔ Modibo bɛ fanga na 5 avril 1962 a nana yani avec un passeport malien parce que a y'a sɔrɔ Nazaro tun b'a ɲini président clandestin ka n'a renfort ɲini appui politique a ye passeport d'a ma ka tagama n'o passeport ye ka n'a yan Baramali ka sigi o la k'a ka ko bɛɛ kɛ ka sega ka jamana na ko kefe de o y'a minɛ ka don kaso la a bɔlen ko yan a sera o y'a minɛ ka don kaso la a bɔra yan avril août y'a minɛ o y'a don kaso la
a bɔlen kɛra ɲɛma ye ko bɛna Mali ka bonya sigi maliyɛn ma u ye bonya mun kan ye a nana en 1996 a nana 96 a bɛ fanga la a y'a sɔrɔ ale ye président ye Alifa ye président ye Alifa ni IBK taara kunbɛn ale nana a taara assemblée la ka discours kɛ a taara Ahmed Deme la ka taa u filɛ ka taa hippodrome la ka taa kɛ école mun b'a tɔgɔ la ko filɛ o don bolonba ni bɛ taa école la Alifa y'a da a tɔgɔ la sira min bɛ bɔ a ka école la hippodrome la Mendekɔrɔ sugu la ka taa école da la o y'o kɛ l'avenue Nelson Mandela école yɛrɛ tɔgɔ ye ale yɛrɛ de plaque bɔ a la ale ni Alifa ni IBK fɔ waati sera donc an ka to hakili la n'u ye hakili jigin nafamabaw ye naamu minnu bɛ se ka maa caman bila mairie la kosɛbɛ minnu fana tun t'a kalama olu bɔra kalama naamu nin ye kuma nafamabaw ye tubaarikala ala ka dɔn wɛrɛ yira amin ya rabbi